Allahu akbaru, Allahu akbaru. Baden filɛlikɛlaw jamana kɔnɔ, a kɔ kan, an ka foli bi aw ye, an ka dugawu b'a ye, an ka barika da ni waleɲuman dɔn. Bi an jɔra, an ɲɛ bɛ cɛkɔrɔba min na nɛgɛso sanfɛ, a tɔgɔ ye Dawuda Sangare ka bɔ Ngolobugu. An b'a wele ko Ngolobugu Dawu. Bɛɛ lajɛlen b'a wele Banikɔ kɔnɔ a n'a kɔ kan ko karamɔgɔ Ali Sangare ka bakɔrɔba. Ka b'a ka garibukɛ Ali Sangare, kabini si bɛ san 15, 16 bɔɲɔgɔnko la, nin cɛkɔrɔba in tugura nɔfɛ. A ye n kanu wa, ko a bɛ n dɛmɛ silamɛya dɛmɛni na kabini n ka dɔgɔ. A ko fɛn min bɛ ale ko la, ale y'a dɔn k'a sɔrɔ bi ma se. O de la ale tugura a kɔ. Bɛɛ y'a dɔgɔya, bɛɛ ye k'a bɛɛ da kan, a ma sira bila tile kelen. O bakɔrɔba Ngolobugu, nin waati in na, a bɛ ka n ka dɔgɔ doni ka bɔ Ngolobugu ka ɲɛsin ne fɔ Sirakɔrɔ jɛdala ma. An na o na Sirakɔrɔ, an yɛrɛ faso la, Ngolobugu Dawuda Sangare, ale de bɛ taa dɔgɔ ɲini Ngolobugu kɔnɔ walima a kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ la, k'o siri nɛgɛso la, ka nɛgɛso boli kilo 10 ani kɔ ka na fɔ Sirakɔrɔ, ka na di karamɔgɔ ma a n'a ka musow ma, k'u ka tobili kɛ n'a ye, u ka baara kɛ n'a ye. Nin saga in na, nin ye bakɔrɔba yɛrɛ de nɛgɛso sanfɛ, san 60 ni kɔ, a bɛ ka n ka nɛgɛso boli a den fila ye ko a karamɔgɔ. A bɛ ka n ka nɛgɛso boli ni doni ye ka na di karamɔgɔ ka musow ma, karamɔgɔ bonya kama, ayiwa, lahara bonya kama, lahara ɲini kama, barika ɲini kama, dugawu ɲini kama. N badenw, nin ye kabakoba de ye, nin ye kabakoba de ye. Nin kan ka e ni ne bɛɛ waaju, nin kan ka e ni ne bilasira. Ni nin ye nin cɛkɔrɔba in ka baarakɛta ye Ala kama, silamɛya tɔgɔ la, diinɛ tɔgɔ la, e ni ne funankɛni, bana t'an na, foyi t'an na, lebu t'an na, foyi foyi t'an na, an ni ka kɛnɛ, an sera ka mun kɛ Ala ka diinɛ na? An sera ka mun kɛ silamɛya jɔli la? Badenw, bakɔrɔba nin y'a selen Sirakɔrɔ jɛda la, quartier la min tɔgɔ ye Midini, n'o ye Sɛki Ali Badara Sangare ka daga ye. Nin y'a selen nin waati in na, a bɛ ka n ka dɔgɔ foni. N badenw, aa, nin ye kabakoba de ye. N'i ye denmisɛnnin fitininw lajɛ, san 15, san 25, san 35, san 40, olu ma se ka fɛn kɛ diinɛ na, san 60 ni kɔ. Alhamdulillah. N badenw, garibukɛ dɔ n'a mɛn ko bɛna a dɛmɛ dɔgɔ fonini na nin saga in na. N badenw, bakɔrɔba n'o ye Diko Kama ye, ale de ko ko Ayidara ka bakɔrɔba Diko Kama bɛ Ayidara nɔfɛ cogo min na, ko ale de ye Badara Ali Sangare ka bakɔrɔba ye o cogo kelen la, ko a bɛ tugu n kɔ, ko hali ni diɲɛ bɛɛ bɔra ne nɔfɛ, k'ale kelen bɛ to a la, n'o ye Dawuda Sangare ka bɔ Ngolobugu. N badenw, walahi, nin ye miiri ye, nin ye tasi ye. Walahi, nin ye miiri, nin ye tasi ye. Nɛgɛso yɛrɛ bilama bɛ cogo min na, a ka nɛgɛso yɛrɛ man ɲi kosɛbɛ, cogoya tɛ nɛgɛso in yɛrɛ bolo. Kilo 10 ni kɔ ka doni sirala ka na fɔ Sirakɔrɔ. Dawu, Ala k'i sara.